Radio Sababu kanubagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 o tana gosira anw fɛ yan waati kelen filɛ ni Idrissa Sonko ministre de la sécurité au cas chargé à la communication au gamontu bala ni waati na sɔgɔmadan na Bamako o waati kelen filɛ ni Cheikh Sherif Haidara ale ka montu bala Bamako kaw fɛ yen kanubagaw o waati kelen filɛ Mohamed Do Malika lasigi dondu Abidjangaw fɛ yen kanubagaw waati kelen fana sɔgɔmada in na o b'an ka kunnafoni o lase waati o kofɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ kɛra ka dugu jɛ kunungo la lajɛrɛ min n'a kɛra Mali ambassade la Modibo Jara ale ni Mohamed Ag Aroussa ni ɲɔgɔn cɛ ambassadeur do Abidjan Côte d'Ivoire kolonɛl ka sanga Mali lakana ko ma n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a ye sen fa ka taa se dugutigilakaw ani alimaminakaw fɛ ka foli k'u ye ka tila ka jurula k'a fɔ o bɛ dugutigi ani alimamu ka bolo kan ka da ka fanga min don bɛɛ lajɛlen dama ka kan a la Mali kɛyɔrɔ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Agal Hawk kunungo ani Jafara bɛ bingani waleya kɛra Mali sɔrɔdasiw kan Jafara bɛ min ni maa fila bɔɲɔgɔnko bɔnɛna ni na a senfɛ bandaw ale bɛ taamala kun Nigerikaw fɛ ka sanga Muhammadu Bazoum ale ka sigili ma ka masakɛ golo kan min b'a da daminɛna kabiri kunungo bakuruba kunnafoniw de filɛ nin kunnafoni min ni Karim Sebe bɛna lase aw ma o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an bɛ a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye Komandan Jala n'a bɛ Abidjan ni waati in na kunungo ani Mali ka lasigiden bɛ l'ambassadeur de Mali en Côte d'Ivoire Mohamed Ag Aroussa u ye surɔfana dun kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u bɛ se ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma cogo min na surɔfana dun bannen kɔfɛ u da sera fɛn caman ma misali la Mali dancɛ min n'o tɛnkunnen filɛ nin ye Kɔdiwari jamana kan Jala ani Mohamed Ag Aroussa u da sera nin ma kunungo yamariya kɔnɔ min ni u bɛɛ lajɛlen b'a kalama a kɛra Bamako ye sa a kɛra Abidjan ye u bɛɛ lajɛlen kunnafoni di k'a fɔ u b'a bɛɛ kalama ka sanga nin taama in ma walasa an ka sigida in na nɔgɔya bɛ se ka kɛ cogo min na dontaw ani bɔtaw la o da sera ma kunungo Mali ambassade la Kɔdiwarikaw fɛ yen nɔ Modibo Jala ale ni Mohamed Ag Aroussa o ni ɲɔgɔn cɛ kolonɛl Modibo Kone ale tun bɛ taama la an fɛ yan kunun taama min ka da ka a y'a laɲini kabiri a bɛ bɔ Bamako kuma min a kan ka baaraw boloda cogo min na ni hakilinaw jirala ɲɔgɔn na kunungo a kɛra o cogo kelen pe de la ka da ka fɔlɔla yɔrɔ min ma o ye dugutigilakaw fɛ yen ka foli kɛ ka tila k'i sigi ka hakilina caman yira dugutigilakaw la a bɔlen kɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ye sen fa ka se yɔrɔ min na o ye fɛn min ni o ye alimami ka du kɔnɔna ye o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ alimami ka duwawu walasa Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Mali bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na Elhaji Abu Sanogo a ye duwawu kɛ Modibo Kone kunu walasa Mali bɛ se ka basigi u ye min fɔ kunungo an k'a lamɛn Wani wurra ga miye ne mo ni kere de ni ma siga do faro ko wurra ga an fo ye sira de sama ko yi sira wala si wurra ko ye salam Ông mà sao bà ra cái nào đâu có nhiều vô phòng phải không anh đã chưa nói anh đã chưa nói nó còn là sao ni kudu kuma sisa ko ba ye ko mi go da ba ya da ba tiru pe dan mahal ko mo da ke
karamɔgɔ ma kan ka ɲɛbɔ fanga la mais kuma la i ka fili i b'a lajɛ i b'a latele e kana miiri fanga na ne miirila fanga na a tɛna a ya fanga di e ma a bɛ ni Elhadji Abu Sanogo de Mangaye Kunungo a tilalen na o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛn min n'o ye colonel Modibo Kone a y'a jaabi an ka a dɔ lamɛn. O de y'a se alimami ma anw nisɔndiyara kojugu ne ni n ka délégation directeur bɛɛ bɛ yan ani chef d'état-major bɛɛ fɛn fɛn force de sécurité olu ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ yan policiers b'o la gendarmew b'o la gardiw b'o la ani protection civile jamantigi ka yamaruya kɔnɔ an sera yan nin bɔlen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o bɔra nin yɔrɔ kɔfɔlen na k'i kun da mairie kɔnɔna kan commune bisimila kabini dugutigi ka so fo ka taa alimami ka so ka tila u nana foli kɛ Zegwa mairie kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o bɔlen kɔ a la o ye siɲɛ pa ka se protecteur civil o dan tɔgɔla yɔrɔ min filɛ nin ye ka tɛngun mairie kura yɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o da sera fɛn caman ma misali la protection civile mako bɛ fɛn min na bi n'o o ye o di kan ka lasɔrɔ cogo min na teliya la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o laɲini kɛra colonel Modibo Kone tuma min na n'a a bɔra nin yɔrɔ kɔfɔlen in na n'a taara jɔ douane na ka taa gendarmerie la ka tila ka taa laban polisi la a ye min fɔ kunun an bɛ to ɲininkaw fɛ nin laseli kɛra kunun tuma min na o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o kuma bolila fɛn min an k'a lamɛn. Monsieur le ministre, an sɔgɔma. I b'an fɛ yan ka dɔ k'u ye sanfɛ yan Zegwa. An bɛ Ala barikada fɔlɔ sɔgɔmada in na an bɛ Zegwa an ye taama dɔ boloda taama in jamanakuntigi de ye an yamaruya ani jamanakuntigi ka dangan vice président colonel Assimi Goïta ani premier ministre Muktar Wane u y'an yamaruya k'an ka na Sikaso région kɔnɔ sɔgɔmada depuis kunun an y'a daminɛ ka na an ka cɛdenw lajɛ u bɛ baara kɛ taabolo min na baarakɛminɛn minnu b'u bolo ka ɲini ka fɛn dɔ fara olu kan ka solution sɔrɔ u ka problème na kunun an bɔra Hɛrɛma kɔnɔ kunun sɔgɔma tilegan fɛ an ye Sikaso cɛdenw lajɛ sɔgɔmada in na an nana Zegwa ka na an ka forcew lajɛ policiers b'o la gendarmew b'o la gardiw b'o la protection civile b'o la u ka baara taabolo lajɛ k'a lajɛ baarakɛminɛn minnu b'u bolo o bɛ se ka renforcer cogo min na dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na pour que vraiment u ka mission fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye ka population a n'a bolominɛnw lakana cogo min na o de an na kun ye Zegwa sɔgɔmada. Colonel Modibo Kone an b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲininkali caman kɛra la ka da kan min n'o haminanko bɛ lakanabaaw la o y'a ye n'a sɔrɔ sigidalamaw ani lakanabaaw cɛla bɛ cogo di dugutigilakaw y'a jira k'a fɔ tamaki foyi t'a la basi foyi tɛ sigidalamaw o ni lakanabaaw ni ɲɔgɔn cɛ commune bɛɛ fana sigira o kelen kan basi foyi tɛ o sigidalamaw ani lakanabaaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka lase ka sanga kunnafoniko yɛrɛ ma ko o ɲɔɲalen don bi kosɛbɛ o ni ɲɔgɔn cɛ an ka lamɛn. Monsieur le ministre i bɔra ka i ka cɛdenw ye terrain kan o ni population cɛ bɛ cogo di Zegwa yan. Dugutigilakaw bɛ min fɔ anw ɲɛna ani alimamu bɛ min fɔ ani maire bɛ min fɔ ne bolo ne population ni ne ka cɛdenw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo vraiment u bɛ ka baara kɛ pour que ka basigi sigi Zegwa terre kan cogo min na. Monsieur le ministre welewelekan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin Zegwa n'a lamini ma ka sanga lakanako nasiraw ma. Welewelekan min bɛ ne bolo ka lase Zegwa population bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u ɲɛna sécurité ko min filɛ nin ye tenitigiw dɔrɔn tɛ population ka nafaba bɛ sécurité sinsinni la dugu kɔnɔ o sababu ye min ye population ka continuer ka renseignement di tenitigilakaw ma o de kama an bɛ se ka jɛ ka basigi la nati Zegwa jamana kɔnɔ cogo min na.
Monsieur le ministre, i bɔra ka protection civile ka kan lajɛ o mago bɛ fɛn caman na bi i n'a fɔ jiko yali e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o la. An ye protection civile ka kan lajɛ an y'a ye u mago bɛ fɛn caman na mais jiko ye a nafa dɔ ye an y'a faamu an bɛ na disposition ta k'a lajɛ pour que ji bɛ se ka sɔrɔ rapidement protection civile bɛ baara kɛ cogo min na ni ala sɔnna ma an bɛ solution sɔrɔ a la. Ne kun ye kunungo colonel Modibo Kone ale de mankan ye ka sanga lakanako ma an fɛ yan Mali la kɛnɛkɛnɛ la nka Zegwata o taama de tun b'o senkɔrɔ kunu o bɔ min kɛra nin yɔrɔ kɔfilɛ o tɛ fɛn min n'o ye opération Sutra taara ɲɛ da o kan ka sɔrɔ ka sira ta ka taa Kajulukaw fɛ yen ni o sɔrɔla ka taa juma sigi Kajuru Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Jafara bɛ ani Agal Haq kunu a kɛra balawu ye ka d'a kan ko Agal Haq ye min ni sɔrɔdasi minnu bɛ yen nɔ o ye Tchad ka sɔrɔdasi minnu nana lakana kama MINUSMA tɔgɔ la ko o maa naani bɔɲɔgɔnko bɔnɛna nin na kunu o siratigɛ la fana o waati kelen fana o ma janya ɲɔgɔn na Jafara bɛ ko bingannikɛlaw nana bi Mali kan gendarme kan kunu Mali sɔrɔdasi walima Mali gendarme fila bɔɲɔgɔnko tora o kɛlɛda la nka fɛn min n'o jadikɛla ninnu ye olu kɔni seginna o seginna segin cogo min na kunnafonilaw fɛ ko sɔrɔdasiw ma sɔn ka kunnafoni jɔnjɔn di ko nka ko u ka kasara cayara kosɛbɛ jadikɛla ninnu nɔ na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ waati kelen y'a sɔrɔ Agal Haq fɛn min ni o ye ni sɔrɔdasi kofɔlen Tchad sɔrɔdasiw olu mana fɔlɔ ko maa naani bɔnɛnaw ni na o la kaban n'i y'o jateminɛ MINUSMA o ye kɔntɛn kɛ ka na ye k'a ta o n'a dɔw ma ka na se bi ma ko Mali ka tɛɲini fɛn min n'o ye MINUSMA sɔrɔdasi min bɔnɛna nin na sɔrɔdasi 100 ani sɔrɔdasi 40 bɔɲɔgɔnko ko o de fagara Mali kɛlɛ nin na bandaw ale pankuru ta kunu k'i kunda fɛn min n'o ye Ɲamekaw fɛ kan Mamadu Bazum ale kɛra jamana ɲɛmaa ye kunu kalafili tɛmɛnen ni se dira ma an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ sɛbɛncayara kunungo o sɛbɛncayali kɛra sababu ye ni o sigili kɛnɛ kan jamana ɲɛmaa 10 ani kɔ bɔɲɔgɔnko o de farala ɲɔgɔn kan kunungo ka taa seereya Mamadu Bazum a sigilen ma o kɛra sababu ye an ka jamana ɲɛmaa bandaw ale taara nin kɛnɛ kan walasa ka taa Mali kɔni jɔyɔrɔ fa o kɛnɛ kan fɛn min n'o ye maganfili dabɔ a bɛ wulilen bɛ siraba kan baaralaw fɛ minnu n'olu bɛ ka gudɔrɔnw da kunungo a yalala Bamakɔ kɔnɔna na ka taa se yɔrɔ dɔw la k'a jira k'a fɔ baaraw ale kɔni bɛ layiru min di sisan kɔni o y'a ye k'a fɔ a ye mai kalo di yɔrɔ dɔw la a ye avril kalo di yɔrɔ dɔw la ko nka a bɛ min fɔ a bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'i ta waati kɛ ka se a kana tɛmɛ waati kan k'a bɛɛ fɛ Mali sirabako dilanli min daminɛna n'a dilanli bɛ jɔ san 3 san 2 bɔɲɔgɔnko la ko a bɛɛ ka ban ka bɛn juin kalo tile 30 ma ko n'o tɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen i n'a fɔ Kajulu ka fara Sikaso kan ka fara Bamakɔ kɔnɔna kan ko waati min dir'u ma k'u jija a ka ban yanni waati cɛ n'a ma ban yanni waati cɛ a ye ko kelen min fɔ o kelen don ko a laban ye min ye o marché bɛ minɛ o la k'a fɔ de fana ko warilasegin b'a la warilasegin ko kuma kɔni t'a la a y'a jira bi kunungo fana k'a fɔ a bɔra yɔrɔ min na ni fɛn min n'o ye carte de transport mobilibatigiw walima mobilitigiw olu ka carte de transport bɛ sɔrɔ cogo min na ko degunba b'a la bi degun b'a la a degun fanba k'o ye chauffeur de ta ye misalila ko n'i taara tile 2 in na carte de transport bɛ di yɔrɔ min na ko i bɛ taa sɔrɔ maa min bɛ ka carte de transport ɲini k'a bɛ t'i jɔ maa 1000 a n'a kunkanfɛn na Mali kɔnɔ yan ko a ka b'u hakili ma malidenw ma ko k'u ka baarakɛminɛn min na n'o fana sɔrɔli ka kɛra gɛlɛyaba ye maganfili dabɔ kɔni y'a jira k'a fɔ o se kuma sera dan na wa a ye kangarabadaba kɛ minnu n'u bɛ o carte de transport olu di u ka teliya joona yanni tile 2 cɛ a kana na sɔrɔ tuguni abada ka na jama sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen na ko mago bɛ carte de transport la o y'a sɔrɔ Mali ka fɛn yɛrɛ don a tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na ko a kɔni y'o kangarabada kɛ kunungo Claude Verlon Ghislain Dupont maaw bɛ fɛn fɛn fɔ faransi ko la a ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni min bɔra tile 2 in na kunnafoni sɛbɛ ka jugu kosɛbɛ ko Florence Parly ani Claude Verlon Florence Parly ani Claude Verlon maa wɛrɛ si ma o faga ko faransi nɔ b'a la kosɛbɛ ko mun ye nin kunnafoni di o tɔgɔ ko Agnès Kalama ale yɛrɛ bɛ baara kɛ diɲɛ seligana tɔnba min ka baara ɲɛsinnen bɛ adamaden ka hakɛ kɔlɔsili ma ale de ye nin kunnafoni di ko kabini novembre kalo o la san 2013
ni Claude Verlon ani Jocelyn Dupont olu bonenu nina ambi awla dona ka fo ko sika kera la ka fo al na so ma no bala o ma konkoro domba ani o ma tiba ko o te ma ni Faransi jamana te wa ma mi gara sababu ka Claude Verlon ani Jocelyn Dupont ko labo ku fa ko o ye sedan aga itai sedan ag inta ko ale de kera sababu ka Claude Verlon ani Jocelyn Dupont ka janfa do ma ka so ko ladi Faransi suma o Faransi avion fana ka se ko bombarder a fara fotogo mina seben kera papier fara bisaba la 30 pages o papier fara bisaba konnana ko musoni a belajele détaillé kata o do maka sigi bima ko salongo atala kuna fondo di Claude Verlon o somawma ani Jocelyn Dupont somawma ko o kana ko ni yoro jan yoro wala te ku yere na korlade ona yore na korlade do o ko Faransi ndo ben ko ina ko ni ay kuna fonte ka kadi ko mugu oni mali konte ko ma konti alay ko don ko nga ko no le site Claude Verlon ani Jocelyn Dupont bonen la nina ni Faransi yere ko nga janfa jugute o yen ke kumina o fembe mal bi bela jele mba don wa ko kana akobla daga grindala ale ko ni fo ka foli de kapsa kada ka ko munu borelen fle nina o somontan o somo segelen do kosabe kaburu fakara do mi kana se bima o ko no tien tega ka fo tien wele dun tala ni ay tien tega ka fo ni Faransi tala sa tien kon fora wala ni ma ko fo no be talke Agnès Kalamala ay ni kuna fondi wa o ya sukante fana ka ke Femini Amnesty International o nyama ba ko akere abena kewe kleflaina o satgala aya jira de kafo ali kaluntiga ban ko mambe temoka ayre sawa ko kuma na ko sabe gafinga ko ale ya labe kadaka ko ako kerengerelen yale o be ale de bolo yo Niger ka fe Mamadou Bazoum akon sigira ka masaga gulo ka kunu ayo kuma taman fo ko terrorist ko yoro dama de du Nigeria Libye ani Mali ko ni o bo a diazis ko la ka to kon ka do strategala ka bena fere min ke o bena ale nale kon kala jamana nyama en toyina abena wili ka job la senga wala sa ni yoro ko fole ni beki hagli to tafana Mali ki hagli to atafana Nigeria ki hagli to atafana ko na kala ta kacha la fe ko akotcha ka mashi buluda wala ko ni sandama in kono tieni kala ko sabe difa tilaberi anitawa ko ni ako jatemne kalo kelen kono mami bonena nina ni yoro ko fole na ma keme fla bonyongo ko de bonena nina wala o ko ale be mi fo Niger kawye ale kele jamana nyamaye wa ko ale Niger ka bela jelenga jamana nyamaye ka fo vuta ale fe ma vuta ale fa bela jele kele ambe watimna comme c'est boaki ka fe ambe ala dona ka fo liko Piron ni ale colonel Koroye tuma mina ni bombardement be ke boake ale kumbe sorasiala bibi na abe lafiya bola retraite la wiya ale wele ale fana ye min fo ko ni kera kuma mi ale be sorasiala ko akone be min fo ala ale wole tila denye na fore ka foni ne big sorasi kunda de bitaw kesa ka so kana jabidi note ko wolu wele na soma la kele ka fo ko lora ngabo akele me ka mugujugu pren boake o mugujugu preni ko o kara sababu ni wolu fana tira de kata lora ngabo ka avion fanfan kumbe ka belagile halagi soma la kele kunga ka fo wolu bi se ka kuna fo wala di katame ninga nyema ube ko critical blow tikila mo bi tugula note ko ingana kuma mina ma chama masa folo ka belagile be Faransi konna na ambe watimna comme c'est ça ko lola ngabo yere fana bele masa bibi na obe asira chamangan ka ke ali solo ki ba fulu gem ko bela jelen be ko ingara ketugo mina ko kan ingali ka akanga kemulu na la ko ni ube fe ka jabi di ko ina jona jabi wala sitala noko note we kan ni faamu fanfe ko o ko ni kuma tendron note ko boake bombardement ya kara ketugo mina akenyi na ma famba ko obe ni watina Senegal ka fe mbakisal ko mba no fa laba abina kwala kada ka nana san mamina nani Ousmane Sonko woluka wulika jom kera kosaina no kera sababu makisal yere nana dala saka fondale ma yere korosi fanga tieni tifoye wona na be watim panama kanga kalafili la be no mer kalafili
ani régional kalafiliw ye Macky Sall nana ye an filɛ bolo min kan tan waatini kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ n'a fɔra ko ka kalafili kɛnin kan ale ta ye a ɲagama ye a bɛ bin wala ko a nana o ye lajɛrɛ kɛ kunungo lajɛrɛ député minnu bɛ Macky Sall fɛ u y'a laɲini k'a fɔ ko ka a kalafili bila fo janvier kalo la san 2022 wa ko an ni u cɛ ka jan kosɛbɛ o tɛ diɲɛ kɛra sababu ye n kana dabɔ fana ye welewele da ko n'a y'a sɔrɔ jamana ko kɔni don mun na kalafili tɛ se ka kɛ hali n'a bɔra dɔw kɔrɔ ko nka mun n'a taara fo janvier kalo la wa ko hali n'a ye nin bɛɛ kɛ min b'a nɔfɛ ko bɛɛ kun a la donna a nataw la an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ foli ani tanuli lase aw ma k'a fɔ a ye n'ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan waati na a nataw la aw k'an bɛn bisi in na to bɛ n ka Sala Mamadu